Un trauma quoi. Dans le trauma. Et Papou là. Papou. Ah quoi. N'importe quoi. Non mais. Bon papier d'or de quoi. Là. Chaud Papou. Papou t'as fait un chaud. Et quoi. Waouh ne fait. Ne ka dina ko betu comme na balo. Misiri kunya abelebo. Papou il a dit qu'avant fait peu. Deli fa bala. Ngani sena bala la plele. Allez frère, le gars c'est là. Eh. Assalamu alaikum bos sise. Aba. Oui. O kali? Kali. Ba. Terbashi deh. Bashi deh. Ba. Awon nana papu de na. Papu. Ba papu. Awo idem papu. Awo. Nya me ki age. Nyage. Awo ni yere papu yi kare kono tan. Ni kuma me againa so ordre la million wolofla. Comme ne yere ba don. Mai ambe misiri kono nga so war nunu. Ite se so war ma nga ikade maboto ika papu ika la lu. O ene na kuye. Désordre ou ordre? Nga yi ordre de mine papu kele ne gaina la 11 millions ta ani kele. Désordre de haramu ade no suno ordre ma haramu ya. Bosi. So ye janjo ke ba janjo do. Kai bara kele so janjo ke ba kono. Ba dulu kele so ke o ordre. Ba kono. Dulu foaro kele so ke o ordre. Jera te la so désordre haramu la so ordre te. Iba yo. Me papu o de nsian, me papu yoro. No, Tufi. Kana mede. Papu nyini ngana. Anga shega bana ke. Deka shega. Nanga flake boli. Allo, flake. Allez, ça va? Il va taradi. Na anga shega bana nega seli warmine. Nyemishim taibolo seli chin temene. Aona warmine. Flaco ni fasalino abina sisa ayo na hitele kana ko kacha kambe kofe laga wolela atoto korobroge sharidi ni buguni allo maiga awo ni kawaru bele ko ka gme benjulma wa mugani ndoni mai kana amine problem tala mposhi bumbune no na amine awo de tra français kana angela fe ai ti fele ki ha italia voilà flaque amba tu bashi ti ye wele de ni bashi bene me wele go restaurant boni Abega mo bangila abega na. Aw na ko na salo ali na masika misi sa selin. Ifene. Od bala ne gele ne yejuru bandigi. Dogo ne na tay. Ay ko ne ko ni wele ka baw. Allo téléphone ne wele téléphone allo inana. Okay adianti. Wari bega mo bangila kana. Sotara man tara no fe. Wari chama ba. Bangila. Sotara ma mina ne nai. Nya do ali ni ko fe meta bara fele. Ni ko fe. Be pili ba sama. La vale badre ni. Wala ni patela di ba. Ay ta bila ni. Misi bele bo bi fe sisa. Aku punya apa ko wana ko. Wala bin sala. Flaga. Ne kono ye o fa era yi. Okay. Be ka to wadi. I will here la here. Ara tu ka to bwana ye. Ai tani bone. Ngo. Koni. Prora ke eka wari. Lake ka wari. Abebe sara. Ne ta ina di ama be ga nyora ga lo. Le ta bi ale tani de. Ai de abebe di nya. Le ta bi ale tani. Abebe di nya. Papu a gaina. Wari chama. Sotara man tara no fe bangila kan. Jumana. Jumana. So. Désordre tede. O haram wale no. Orduru. O ma haram ya. An fana te fanya ro. Ayo Ne ka buse ke gere la. Ayo buse. Akana Ka buli bi o denu. Akana nda ko mele. Papu Assise. Papu Assise la. Papu Assise. Nena na koi. Kado o de ajo leteni. Ka do. Ni ne ko ya ko de ya papu. Ika do o de ni ne do. O ma nga wuli ka papu fo. Ay papu fo. Ko ni che. Ko bashi di la. Dugu ko na. Abba papu.
Nye PAPOU gagne au sala. Nye on y mo ba. Ya fi mo den de ge. O de mo ni bo ge. Non PAPOU. Ayo sigi. PAPOU ate ge dolo ka sa ba be ga dolo ko di ko tew. Ay no, dolo te. Dolo te sigre di do. Awe o Ka fe no bole do. Oro. E to mzenia ko na bebe talusa. Basi se ne ra chama kere ko. Ay dolo ka sa be di o fe ko di. Ya na to ko do de la ko. Mo be to ko. Wa ba lo. Awo. Ende PAPOU. Ni to ya. Amada me la. Flagge tay ko joli e. Wa bi wora. Wa bi o. O basite. Maiga. Wa bi wora. Ka mnya joli e. Wa bi so ba do. Wa bi so ba. Wa. PAPOU nunu da bonda la jona. Uda bonda la. Wa. Bo foni ya fara ni. Ah. Ne interge. Bye. Bo wa to tra ni bo. Kɛmɛ saba ani biɔrɔ ani fila. O ma ni mo den suge bolo de. What is that? Ni kɛra la misiri kɔnɔ. Ka ni ne ka do de. What is it? Mun bɛ? Ni kɛra la misiri kɔnɔ a bɛ fɛ ka. PAPOU y'i fa faga. PAPOU y'i fa faga. What is it? Masasa. What is it? Masasa. Wala ya sawa. Boy. Aya abua ba sa abua ba sa abua. What is it? Wuli bɛ ne ka wari di ne ma. Jigaga. Aya fa faga. Jigaga. Kalabanci do. Aga wuli. Non. Flagge. C'est ne ka. Flagge. Na boy flagge. Kosi tenina. Kalabanci do sa. Kalabanci do. Kosi tenina. Si barka boy. Kalabanci. Flagge. Aya. Maiga. Abisranyi ni nasa. Abe wuli. PAPOU wi ane. Mɔgɔ ninnu bɛ yan sa. Ayiwa i y'a ye PAPOU i ka dusu kasi a bi ayiwa. PAPOU ne ti taa ni ne ka wari ma di ne ma i ka cɛkɔrɔba de bɛ wuli ka ne sɔrɔ yan. Fulakɛ a bɛ yafa. PAPOU ye den mun ye a b'a fa faga. Maiga a ye yafa a bɛɛ ka ja a bɛ yafa wari in kɔni a kɛra cogo min na n b'a ko bɛɛ ɲɛɲini ka fɔ. A ɲɛɲini de ne ti bɔ yan ne ka wari ma di. Ka na yan a ye na yan. PAPOU ye den modèle min ye ne t'a dɔn. Aw ɲininka. N'aw bɛ n bonya aw bɛ ko to n ta la maakɔrɔbaya la an ye sidiyaw ye wari in a tɛ se ka fusuku tan 7,000,000 o tɔ bɛ se ka to 360 ni dɔrɔmɛ 2 ye cogo di PAPOU a ye wari in a y'a don wo min na a y'a fɔ n ye n k'a mɛn. Buwatoure ne ni n terikɛ an ye wari in dun ye depuis ni Buwa ye ne gɛn ne taara de. Ne bɛ bɔlɔn fɛ. A kɛra cogo di? A donna wo jɛ yɛrɛ la wari. An taara bizaw la, an taara biblioxiw la, orientalu, hali restaurant dɔ bɛ ACI kɔnɔ, an taara yen. Tiɲɛ yɛrɛ la suruba camanba de don a la n ka cɛ. Ani gulɔ, kɔrɔ. I cɛ ɲɔgɔn de ye ne ye. Ayisa, kɔrɔ. Dangaden ninnu aw bɛ taa wari bɛɛ don bɔbara la ka ɲina aw faw kɔ. Wari bɛɛ don k'u bɔbara la ka ɲina. Ayiwa dans tout ça, Maiga. Amadi. A ye fa in faga a ma sa. Touré, sinankunya tiɲɛ ni bɛ danger la